sugandila ka se ka kunnafoniw sɔrɔ nɛgɛ ale kɔni malamaw ti sɔn fiyewu bi an bɛna kuma min kan o ye wolomasiri tabaw olu ka san 64 Donald Trump ale fana ka wolokansigi o baaraw olu bɛ senna ni waati na amara maaw sigilen don k'ale ta in kɔnɔ kosɛbɛ dɛ maa caman sigilen don k'ale ta in kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa sabula yɛlɛmaw caman yelen don a ko la an ye min fɔ an bɛ dugawu kɛ an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'a ko ye sisan bi Bamakɔ kɔnɔ yan ani Mali fan caman fɛ min ye baara ye baara kɛcogo ale ni wulikajɔ kɛcogo ka kɛ ni 20 janvier yɔrɔ min sugandira bi o kɛra Jeni kɔnɔna ye 34e bataillon tɛ sawa ye jamanakuntigi kɔni ale sera ye o y'a sɔrɔ minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna o sera ye premier ministre tun bɛ CNT ɲɛma o fana tun bɛ kɛnɛ kan jamana maa mafalenw ni lasigiden minnu bɛ anw fɛ yan u bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ baaraw kɔni an y'a ye k'a fɔ a médaille di cayara kosɛbɛ sen dɛ an yɛrɛ ye min kɛ médaille di la an b'o kɛ défilé la o défilé fana o fana nana tɛmɛ an bɛ taa Keba fɛ yen Jeni kɔnɔna na défilé kɛra cogo min an ka jɛ k'o filɛ fɔlɔ. Sécurité du paramilitaire. À la tête de cette musique, nous avons le tambour major, le lieutenant Modibo Diarra. Le colonel-major Koné est de la 21e promotion de l'école militaire interarmes de Koulikoro. Il a servi sur plusieurs théâtres d'opération, entre autres Kidal, Tenzawaten, Gao, Tombouctou, Léré, Ber, Douanza, Mourja, etc. C'est un véritable homme de terrain avec un leadership avéré. Il est suivi du drapeau national. Mesdames et messieurs, nous vous demandons de bien vouloir vous lever très respectueusement pour lui rendre les honneurs qui lui sont dus à son passage. Veuillez vous asseoir s'il vous plaît. Après le drapeau national, nous assistons au passage de l'état-major interarmé. Il est constitué d'officiers de chacune des composantes des forces de défense, de sécurité et paramilitaires. La direction des écoles militaires, qui est chargée de coordonner les activités des écoles militaires, évaluer les formations, concevoir et procéder à l'harmonisation des documents relatifs à l'instruction militaire. La direction est représentée par le Britannique militaire. La compagnie du Britannique militaire est commandée par le commandant Nasrata Traoré. Sa devise, s'instruire pour servir. Cette école d'excellence panafricaine a été créée en 1923 sous l'appellation École militaire préparatoire africaine, MPA. Le Britannique militaire de Kati est commandé dans sa première section par le sous-lieutenant Bintou Togo.
Cette section est constituée des 2 brigades. La deuxième section, commandée par le sous-lieutenant Fabala Diallo, est constituée de la première brigade, c'est-à-dire de cycle fondamental. Ana segi kana ya mi ye denfile jeune kɔnɔna na kɛra bi sɔgɔmada in na sa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen an bɛ se k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw kɔni ye u bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ jɔnjɔndi Amara minnu ye sɔrɔdasiya baara kɔnɔna na minnu ye waleya ɲumanw kɛ minnu sera k'u tɔɲɔgɔnw kisi minnu sera ka u nin di minnu fana sera ka se ka waleya kɛ waleya min bɛ n'o bɛ kɛ misali ye maa minnu fana ye baaraba sigi sen kan olu bɛɛ lajɛlen olu kɔni olu jɔnjɔn dir'u ma o waleya in o kɔfɛ sefa wari miliyari 7 o saki belebeleba tara ka di wolomasiri tabaw ka minisiri ma min ye baaraw kɛcogo hukumu kɔnɔna na ye i n'a fɔ a fɔra cogo min maa min mana bi kɛlɛdaga la san 10 o sara o bɛ ta ka d'i ma cogo min o kun fɔlɔ o tun ye bɛ ka kɛ kɛnɛ in kan ye Amara kɛnɛ kan ye Asimi a kumana fana a ye laseli kɛ ni waati in na min ye wolomasiri tabaw ye a y'u fo k'u waleɲuman dɔn baara minnu n'u sera ka o kɛ an yɛrɛ ma ORTM ka nin baara de faamuya o bɛ direct kɛ mais n'a sera président ka discours mu yɔrɔ ma o b'o tigɛ ka bɔ a la a san 2 ye nin o tɛ mɔgɔw t'a kuma mɛn a dun bɛ kuma tubabukan ni bamanankan de la ye pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya minnu sigilen don jabaranin kɔrɔ n'i ye Asimi ka ɲinansan discours ta a ko wolomasiri tabaw u jɔyɔrɔ u ka baara ani ni jamanadenw ka bolo di ɲɔgɔn ma kama olu de bɛ k'a to bi ni jamana n'a bɛ ka se ka taa ɲɛ sɔrɔ n'a bɛ ka se ka yiriwali sɔrɔ n'a bɛna se ka baara caman kɛ kuma min ni o ma bi tulo geren tulo kɔnɔ kɛnɛ kan o ye k'a fɔ don nataw la an ka wolomasiri tabaw olu ka gun kan Amara ko min ye minan dilanyɔrɔ wolomasiri tabaw tɔgɔ la ko o bɛna sigi an fɛ yan jamanakuntigi ko an ye dɔ kɛ minansan na a sera sa yaasa an yɛrɛ ka se k'an bolo mɔnɔbɔ an yɛrɛ ye an ni minnu bɛ ɲɔgɔn bolo ka ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ bi olu k'a to an yɛrɛ ka se ka minan dɔw sogolo yan n'o ye blindéw ye maramafɛn misɛnmaninw k'olu dɔw dilan yan mugujugu min bɛ yen n'an b'o kɛ ka maaw yɛrɛkɛ n'a bɛ f'o ma ko jamanadenw lasiran mugujugu o n'a ɲɔgɔnnaw an yɛrɛ ka se k'olu dɔw dilan yan minanba minnu fana bɛ yen olu dɔw ka na an yɛrɛ ka se k'o sogolo yɔrɔ sɔrɔ an fɛ yan o ka kɛ baara ye baara min bɛna n'a to sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka se ka baara ɲɛnamaw sigi sen kan sabula o na kɛ yiriwali baara ye wolomasiri tabaw ka kunda nka o na kɛ sababu fana ye an fana na kɛ feerelikɛla ye koyi sabula n'an sera k'o ɲɛ sɔrɔ k'o baara kɛ ka ɲɛ k'an wasa don o la kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ baara sɔrɔda fana ye wa min ye jamanaw ye olu fana na minɛn dɔw san an fana fɛ ka kɛ ni an ka kow kɛcogo ye n kɔni b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman na bi jateminɛw bɛ sen na sabula minɛn kunfɔlɔ minnu nana n'olu kan ka sogololiw kɛ n'o ye blindéw ye o yɔrɔ dɔw taara lajɛ ka ban yɔrɔ wɛrɛw fana lajɛra baara bɛ se ka kɛ cogo min na ni minɛn minnu bɛ don a la o ka se ka surunya o la n'i ye Buguninkaw ni olu ka k'an lajɛ Amara taari 750 yɔrɔ kɔni wolomasiri tabaw dɔrɔn tɛna sigi o kɔnɔ place minnu bilalen n'o ye o na kɛ sa i b'a dɔn fana k'a fɔ ko lithium ale fana nafaw ka ca n'an ye dɔ feere an yɛrɛ na dɔ bayɛlɛma an fɛ yan sa ka se ka kɛ k'an ka baaraw kɛ o fɛɛrɛw sigilen no sen kan don nataw la Asimi kɔni ka nin kuma in maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin ɲɛna AES fana wolomasiri tabaw sera ka baara min kɛ o kɔnɔna na o fana ɲɛna nka Keba Jalo ale ye kuma di maaw ma kɛnɛ Keba yɛrɛ taara dɔrɔn ka taa yɛrɛ ka mɔgɔw dɔrɔn de ta ka kuma di olu ma anw ka mɔgɔw tun bɛ yen mécaniciens tun bɛ yen nɛgɛkolonfeerelaw tun bɛ yen pinɛkorofeerelaw tun bɛ yen jisumafeerelaw tun bɛ yen ziminifeerelaw tun bɛ yen nɔnɔmugufeerelaw tun bɛ yen a ma kuma di olu ma dɛ minnu bɛ kuma don o don Keba fana taara kuma di olu an k'u lamɛn sa ko minnu de bɛ kuma don o don an k'u lamɛn. Dambele Madeleine bon ne yɛrɛ kɔntani baro bi parce que ne yɛrɛ ye tennisitigi ye bi an ka fɛti ye bi ye ɲagar don ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka fɛti caman yira an na
ala ka Mali suma ala ka Mali ta fanga d'anga président ma ala ka hinanga furow la ali be ala ka Mali dia nori kelen ala ka nogoya vraiment content de nous trop bonne fête vraiment akina min bena doro jigisigi akina de bena nyinanye asambioro nanai anwa chede munun ko kulu be faga ko anwa se ka balo anye fenye minya nimisi woga ni kunye jatimine ke sambi sabate mene akera onyana de amala kala nyena 91 ne o chede ndoy anga army kume chogomina anabe mi yogomina bikilente animisi wasara aniso jara mire aniso jana be ibaye kafo ko fanga de dona army la ka kila ku sinti wadala kan be kala walya kana ye ala be famulu mako force paramilitaire al force spéciale bulubulu aniso jara mais mi me nyini ni be ko fe alisa anga laben mo ma mun famia ni a me nyon kongo duruna te tron fla de be duguma ni a me démocratie armée de do il y a jamais démocratie sans armée États-Unis France ni a be gien mara ani irici armée de bubulu bi an jigi sigilendo chedon bambulo chedon akili sigile bambulo barake chugo nyana ambe ni so jara binanga chedon abe nyini jamana den fe anga danga chedon na sutuni jakimine ke nyinanta abenani wakati minango chedon nyanga dugu bemine ansago banga dugu la ansago banga dugu kechugo la abenani wakati mfene wakati mini akili sigi nana ni ameka ite ka so jera ka ban atoy ka so konona franc parler olo ale ne colonel major ne le directeur de cabinet ministre d'état ministre de la défense du Burkina Faso ne se ka foko amake ko Mali armée don lo ambeka armée lo ne re jolé yorom na ne kulugoro lo ke ne emia ke kulugoro donc on segra kana so on segra kana buruju bi yorom na ne formé na ne emia ke kulugoro donc amake ko mi armée werelo ambe IOS mogo ka armée lo élément deni munu temeto ya anya fe bisokoma okoroko halibi sebanye ka anga jugu nu benka bo anga dugu koloka na bena ni ayanka fango bla nyonka ni ala sona ni sanna lafia ani here bisige anga Sahel jamanana Bokar Sidibé nebe commission défense la et santé la donc bi anana yanno salon antu do minke salon défilé kofé ko alaka nyine yirana alaka to nyine taka jani salon tay bo ayo ala yo do de minaye anana keneka anyawala défilé minkera ayo mogo sa mogo nun tayana olu fena minu ye sécurité mogo ma o nyana maintenant aw be bara minani ay bara intana bulo yi tugo amna ka fay ame do ke kuno ay inauguration ke ko web tv au kera armée ani radio bon maintenant on va au bara de continuer vraiment mais donc alaka ka ma fo bonne fête à toute l'armée et bonne fête à tout le peuple malien en niveau de fois armée comment on va faire notre comme monter en puissance avec 40 ans comme là parce que wati temena ni mautu na maju tu na nga mo be ta passer dans tout boulot afra ku boli mais bi mina sur la bi on ne mo la boli bi on ne grâce à un fin bi nan na rora on grâce à un fin bi donc au Sabana bon on va encore dit et à décret 2023 donc on a la benendo à Kokama na wela wati jabana ko la man sekala ni to madame Tangara Jati Fofana abe fierté de kenela la preuve est que ni nde umbere na so marena ugana ye Mali surasu be baramina et nyefoli ta anye kwa mais nous yere nana wera kaye abe se ka explication bonema abato olu yere fana be se ka nyefu to nyonu ye abe courage do la abe faso kanun do la abe armée yere fana dia uye armée aba jado mogola anga armée re asigira chogodi Mali ale tume fédération mina no ye fédération du Mali ale ni Sénégali o nyemaya o ko fongo nyongo ka damine sa juin kalo tle mugana samba kele ni keme kononton ani bioro sa Mali re ka tokoto Sudana ale kunya ka yerema horanya bara o damine nga o kofe sa ni Sénégali jera ka frango nga yasa mi fédération du Mali ko sigi bela jele ngoni bena minga oye ka fo Mali armée re ko koni damne na kabni o wati sabula nga kelekache do fona tumbe ulu tuntale no jien fe kelewla
olu caman segira ka na nka n'i ye armée yɛrɛ ka ɲɛbila baara belebeleba fɔlɔ yɛrɛ jateminɛ o kɛra an ka wolomasiri taba minnu tun bɛ n'olu tun bɛ fédération kɔnɔna na utu kalo tile 5 san 1960 a fɔra sa k'olu ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min bɛna n'a to armée yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan o décret tara Modibo Keyita fɛ o de la sa maa minnu bɛ yen n'olu taara k'o baara kɛ Kulukoro Ndulati kɛnɛ tɔgɔ dalen don maa min na n'o ye Mamadu Jara Achi ye ale tun bɛ o la ale tun ye ko in ɲɛmaa ye Umar Li tun bɛ a la capitaine Pinana Darabo tun b'a la capitaine Sekou Traoré lieutenant de gendarmerie Balakone ale ni capitaine Sekou Traoré u y'ale de ta o waati la sa k'ale ka kɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye sabula Mali ale ni Senegal kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ utukalo tile 20 san 1960 san fédération cilen sa min ye baaraw ye o sigira sen kan sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ yera Modibo Keyita ale ni Senghor ni ɲɔgɔn cɛ Senghor kun ko k'a lajɛ ko ka bɛnkan sɛbɛn sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn min b'a to Faransi n'u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Modibo ko k'u ta u yɛrɛ kolo la ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ i n'a fɔ farafinna maaba minnu ye kɛlɛbaw kɛ olu ka miirina tun ye min ye o fɔnkɔɲɔgɔnkɔ senfɛ sa a yera k'a fɔ Modibo Keyita ale min tun ye premier ministre ye ale y'i tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sa sɛbɛn min n'o b'a yira sa k'a fɔ ko ka Ablaye Soumaré colonel Ablaye Soumaré ko k'o kɛ fédération wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye min tun bɛ ministeriya la o waati ni o ye Mamadou Dia ye ale tun ye wolomasiri tabaw ka ministre ye fédération kɔnɔna na ale ko abada k'ale tɛ tɛgɛ in sɛbɛn nɔ bila o sɛbɛn nɔ bilabaliya senfɛ sa min ye colonel Fall ye ale kɔni ale ma se ka k'a ye ja banna pewu ko ni Fall tɛ fiyewu ko ale t'a tɛgɛ nɔ bila o fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana n'a ye sa u kɔ don ɲɔgɔn na capitaine Pinana Darabo ale yɛrɛ taara ka bila bataillon kunna sa bataillon min n'o tun ye Suranta ye o baaraw kɛra ka bɛn utukalo tile 31 san 1960 ma o nɔgɔnin fana fɛ fana min ye Mali ye ale fana y'a ka état major sigi capitaine Sekou Traoré ale kɛra ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye capitaine Cɛmɔgɔ Konate lieutenant Demba Diallo lieutenant Maliki Diallo sous-lieutenant Bougari Sangare olu kɛra maa fɔlɔw ye ka se ka baara kɛ 20 janvier hukumu fana kɔnɔna na hali bi wolomasiri tabaw ye baaraba min kɛ san kɔnɔ ni waati laban ninnu na fana o fana dara sɛnɛ na o fana dara kɛnɛ kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na jamana kɔni ni gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ basigibaliya ye basigibaliya in a senfɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ kɔni y'a to Bamanciwale Njugawalekɛbaw u dagayɔrɔ caman k'o filenkolonci k'o dakolonci n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati in na armée ale ta kɛlen don wulikajɔ ni cɛsiri ye ani AES kɛlɛkɛcɛw k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin kalo laban ninnu na ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan Bamanciwale Njugawalekɛbaw u bɛ se k'olu bɔ baara la cogo min na fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o kɛlen n'u taabolo ye o yɛlɛmana bi ka kɛ basigi ni lafiya ye min bɛ k'a to fangaba o dilen don AES kɛlɛkɛcɛw ma kabini Mali kɔni segira ka taa Kidali kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu ye minɛnw caman sɔrɔ wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka Kidali yɛrɛ n'a manabolo bɛɛ lajɛlen lakana o baaraw sigira sen kan min ye o sew n'o wulikajɔ ye dɔ bɛ ka far'o kan ɲininiw bɛ sen na wulikajɔw bɛ sera Bamanciwale ni Njugawalekɛbaw n'olu dogolen don yɔrɔ o yɔrɔ la sa ka se ka olu da walo k'u filenkolonci k'u dakolonci o baaraw bɛ sen na jamana fantan 4 o de la sa juillet kalo tɛmɛnen k'a daminɛ ka na bila an bɛ waati min na bi min ye wulikajɔ belebelebaw ye ani Bamanciwale ni Njugawalekɛbaw ɲinini o bɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔna na sa armée kɔni ale y'i se fara se wɛrɛw kan hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na Bamanciwale ni Njugawalekɛbaw ka dugujukɔrɔ mugu donni o de ka ca kosɛbɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'u b'olu kari balaka wuli minnu n'u b'olu kɛ nka armée ale kɔni k'a fɔ ko u ɲɛ ŋɛn armée ɲɛ ŋɛn o bɛ ka dɔgɔya dɔɔni hali n'o y'a sɔrɔ a kelen-kelenw olu bɛ kɛ waati dɔw la n'i ye fanga ninnu faralen ɲɔgɔn kan duguma ani sanfɛ baara mun bɛ ka kɛ bi wolomasiri tabaw fɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko Bamanciwale ni Njugawalekɛbaw caman kɔni sɔgɔmada joona fɛ Tɛnza Watenikaw fɛ Kidali marabolo kɔnɔna na armée ale wuli ka jɔ kɛ Mali ni Algérie dancɛ la maa minnu tun bɛ sa n'olu tun taara lajɛ kɛ n'o ye Shobhib Ag Atayer ye Albaraka Ag Alfaki Musa Ag Bay Diknan Bashara Ag Mohamed ka taa se Fad Ag Malmoud ma Mohamed Ag Asherif n'u b'a wele ko Mafik Sidi Ag Bay ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni dasira k'u to u ka mobili kɔnɔ wolomasiri tabaw u y'a yira k'a fɔ nin maa ninnu filɛ nin ye ninnu bɛ kow la ko minnu ka jugu kosɛbɛ bingali walew kɔkɔrɔmadonbaw Bamanciwalew maaw n'u bolominɛw darakili wolomasiri tabaw yɛrɛ olu yɔrɔ yirali Bamanciwalekɛbaw la Tɛnza Wateni kɛlɛ in a y'a to maa caman ka faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko kabini Mali ye bɛr minɛ dɔ farala a ka se kan
wa mɔnɛ minnu tun bɛ yen fana o ye k'a fɔ san 2023 kɔnɔna na o septembre kalo tile 7 min ye an ka bato ye n'o ye Tɔnbɔkutu ye u taara bi o kan leerekaw fɛ yen o don kelen fana na u taara wulikajɔ kɛ yen nin waleya ninnu cɛjugu minnu fɛn fɛn kɛra nin bamaci jɛkulu minnu bɔnɛnen filɛ o ni na Tenza Watenikaw fɛ yen olu tun b'o kɔkɔrɔ donni na u tun b'o ko dɛmɛni la o de la sa juillet kalo sa i y'a ye k'a fɔ ko min ye jɛkulu wɛrɛw o nana far'u kan u ye fara ɲɔgɔn kan ba de kɛ sa AGS n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ale ni maa minnu bɛ n'olu kɛlen ka ban bolo la n'olu tun bɛ CSP kɔnɔna na sa u bɛɛ de jɛra u ni armée ka jɛ armée la ale ka bɔ wulikajɔ dɔ senfɛ Amara o de kɔfɛ wulikajɔ ninnu nana sinsin ka sigi sen kelen kan armée ale y'i janto a yɛrɛ la ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi san 2024 a kɔni bɛ taa se a kalo 6 laban ma yɔrɔ min bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko armée taabolo a wulikajɔ kɛcogo a ka baaraw kɛcogo olu falenna min ye colonel major Sulemani Danbele ye ale ka kibaruya senfɛ a ko ko bi k'a bɛ se ka maaw hakili latigɛ koyi ko hali n'o y'a sɔrɔ bamaciya wale kɛbagaw ni juguya wale kɛbagaw kɛlen ka fɛɛrɛ minnu kɛ bi o ye wale fɛɛrɛ kɛlɛkɛcogow ye nka k'o tɛna n'a to cogoya si la foyi ka bɔ sɛdennin sɔngɔ na wolomasiri tabaw ka fan fɛ cɛsiri ni timinandiya yaasa ka se ka dɔ fara u ka sew kan ko nin waati laban in na wa olu yɛrɛ kɔni hakili latigɛra kosɛbɛ nka u b'a dɔn k'a fɔ janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi o de la hali bi balakacu minnu bɛ u bolo waleya cɛjugu minnu b'u bolo min ye bingali waleya min b'u bolo k'o tɛ se ka to senna tuguni o de la armée ale bɛ ka kɔn u ma u fan bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u dili donnen don yɔrɔ o yɔrɔ u ka minɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ ka wuli ka t'olu bɛɛ lajɛlen ɲini bi ko foli ni tanu kan ka ta k'a di fana min ye an ka wolomasiri taba wɛrɛw ma minnu ta bɛnnen don kibaruyaw ɲinini ma min ye Modibo Kone n'a ka maaw ye ko n'i y'a ye nin se ninnu sangalama cira ka sɔrɔ ta olu ka kibaruya ɲumanw dili bɛ o la maa minnu tun bɛ bɛrikaw fɛ yen ni olu dɛndɛnna ka taa olu kunbɛn maa minnu fana tun bɛ nin waati laban in na n'olu fana tun taalen don Tenza Watenikaw fɛ yen ɲɔgɔn ye la décembre kalo tile fɔlɔ fo ka taa se an ka marabolo caman ma ko min ye service de renseignement ye ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ bamaci wale ni juguya wale kɛbagaw yɔrɔ fɔli u ka munumunu salo an'u ka wulikajɔ n'u ka taa ni ka segiw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili jamana fantan 4 fɛ k'o kɔni baaraw kɛra ka ɲɛ min ye Modibo Kone n'a ka maaw ye u ye kibaruya sanu di u ye kibaruya ɲɛnɛmaw di kibaruya minnu b'a to armée mana wuli coyi a bɛ taa bɛn a tigi ma cayi k'u ka fɔ o la dɔ ka fara o cɛsiri fana kan hali bi sɔmi yɛrɛ la u k'o kɛ sabula tuma caman maa ninnu taabolo ka ca u fari yɛlɛma u ka nɔgɔ u bolo ko nin ko minnu filɛ nin ka sigi sen kan nin armée fɛ a y'a to bamaci wale kɛbagaw min ye kibaruya sanuma ye kɛba a y'a to Bamakɔ yan nin kalo in novembre kalo tile 17 n'a tile 18 Bamakɔ yan yɛrɛ sɔminikɛra maaw la maa minnu kun sɔn bɛ bingali min kɛra septembre kalo tile 17 san 2024 Bamakɔ kɔnɔna na k'olu dɔw minɛ koyi u ye jɛ min kɛ ka maaw dɛmɛli min kɛ ka tila k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ k'olu sen tɛ ko la ja kɔlɔsili kɛra o la o maa 6 ɲɔgɔnna tɛgɛ sera ka da olu ka Bamakɔ kɔnɔna na k'olu bila wolomasiri tabaw ka bolo kan min ye maa kofɔlen ninnu ye u ka munumunu salow ka ca u dogolen don jamanadenw cɛla wa waatini ni maaw sɔmi ma janya u kɛcogo n'u ka waleyaw kɛcogo fɛ dɔrɔn u bɛ tiɲɛni wɛrɛ boloda k'o de la bi armée ale kɛlen don k'a ka ga wɛrɛ bɛɛ a ka daga bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi min ye fɛɛrɛ ni dabaliw fana sigilen don sen kan sa u ni AES ka wulikajɔ k'olu sinsin nin waati laban in na bamaci wale ni juguya wale kɛbaa minnu bɛ yen ni bolo sera ka da olu ka walima minnu minɛna ni dɔw bɔnɛna u ni na an bɛ se ka min fɔ o ye Mohamed Ould El Kelil n'u b'a wele ko Abu Rakia tɛgɛ sera ka da ale ka janvier kalo tile 3 ale ni min ye Abu Ash n'u b'a wele ko Abu Ash olu fana tɛgɛ sera ka da o fana kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye État islamique ale ka maa mafalenbaw ye maa minnu n'u ye maaw bɔnɛ u ni na koyi tɛgɛ dar'u ka yɔrɔ jumɛn Amasaraka de kilomɛtiri 120 o de b'ale ni Burem dugu kɔnɔna cɛ Gao marabolo kɔnɔna na Abu Ashe ale fana kun ɲininen don koyi wolomasiri tabaw y'a ɲini bamaci jɛkulu wɛrɛw yɛrɛ y'a ɲini a yɛrɛ jugulamaw y'a ɲini sabula a ye koda maaw kan jamana in kɔnɔna na bingali dugudenw n'u k'olu bɔnɛ u ni na Gao min ye Gao kɔnɔna ni Menaka kɔnɔna ye siratigɛ tɛ siratigɛ ye ka tasuma mɛnɛ maanifin jɔlen ka inewalekaw kɛ a y'o kɛ février la ka tila ka kuranɛ k'o fana jeni bɛɛ lajɛlen ɲɛna koyi ko ni maa kofɔlen k'o fana kun ɲinina armée ala barika la ni kibaruya ɲumanw a sera k'i tɛgɛ da olu kan o kɔfɛ sa
maa min bɛ yen n'o ye Katiba de Serma o ɲɛmaa dangan ye n'o tɔgɔ ye ko Musa Hima Jalo ale kɔni u ye ale fa de koyi décembre kalo tile 26 san 2024 ale min yɛrɛ kun ye ɲɛmaaba ye nin waati na sa a y'i dɛndɛn de ka taa sa k'a bɛ taa bɔ a muso ye waati min na a surunyal'o la ka mobili jɔ buguda dɔ la kilomɛtiri damadɔ yan'a ka se Serma dugu yɛrɛ kɔnɔna na o y'a sɔrɔ kibaruya dira AES jɛkulu cɛw ma olu nana tun cayi ni kibaruya ɲɛnama in ye maa kofɔlen k'a n'a ka mobili bɛɛ lajɛlen nɔɔni k'a sɔrɔ dugudenw olu ma degun foyi sɔrɔ DIRPA a y'o sɛbɛntiya ko sabula min ye renseignement ye n'o ye kibaruya di ye k'o ɲɛna kosɛbɛ avril kalo tile 28 san 2024 Abu Uzefa n'u b'a wele ko Igo maa min yɛrɛ kun ɲininen don lamɛrikɛnw fɛ a ɲininen kun don diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka wolomasiri tabaw y'o bɔ baara la pewu k'o bila repos éternel la Menakakaw fɛ yen maa min kun a ti sɔn a tɛ maga amɛrikɛnw yɛrɛ tun ye dollar wari miliyɔn 5 ko fɔ ko ni maa min sera ka maa in ko fɔ walima k'a su la na k'olu na se ka baara olu na se ka o wari d'i ma sabula amɛrikɛnw olu ka maa mafalen minnu bɛ yen n'o y'u ka force spéciale maaw ye Tongo-Tongokaw fɛ Niger san 2017 min ye Abu Uzefa ye ale de y'a caman bɔ baara la pewu avril kalo tile 19 san 2024 min ye bamanciwale kɛwaa wɛrɛ ye n'o ye Al Khalifa Sawiri ye ale fana minɛna maa min don ale kun ye jan caman da wolomasiri tabaw ɲɛ Obi Fili ale de kun y'o ŋana ye koyi maa kofɔlen u y'a dɛndɛn ka taa sɔrɔ Duwe Cire ale ni Asra ni ɲɔgɔn cɛ i ye Obi fɛn fɛn fililen Tɔnbɔkutu kan nin cɛ in kun ka baara don avril kalo tile 19 armée y'i tɛgɛ da ale fana kan ka kɛ ni kibaruya ɲumanw wulikajɔ ni cɛsiri o kɛcogo ɲuman ye min ye u ka ɲɛmaaba caman bɛ yen bi olu kɔni bɔrɔnaw nin na ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye ani kibaruya ɲuman o sɔrɔli ye komi armée kɛlen don k'a kɛ sansanterdi ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ keba dɔw ko k'olu bɛ kɛlɛ jigi so jɛkulu kurakuranin min kun sigira sen kan sisan n'u ko Front de Libération de l'Azawadi ale bolofara min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ sa ka taa se Ɲagandu ma n'o ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye Basiru Seydou Ɲagandu nin kalo in tile 17 an ka minɛnw filɛ nin ye an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen filɛ u ye fɛn fɛn d'a ma a bɛɛ lajɛlen filɛ anw bɛ don sɔrɔdasiw ka kulu la han anw sɛgɛnna an ka ko toto an tɛ se ka bɔ an tɛ se ka fiɲɛ minɛ n'an taara yɔrɔ yɔrɔ a ka maaw ɲɛ b'an na o ɲuman ye min ye pick-up kati kelen filɛ nin ye 12 o filɛ nin ye PKM o filɛ nin ye min ye AK-45 o 5 filɛ an ka chargeurs filɛ nin ye u falen don kisɛ la anw tɛ ka se ka bɔ an tɛ fiɲɛ sɔrɔ an y'an bomosiw di k'an kun di o bɛɛ la aw ka maaw u b'an ye u tɛ fɛn fɔ an ye u b'an tigɛ zoya wa bi anw bɔra dɛnkɛrɛfɛya la koyi minɛn bɛɛ lajɛlen filɛ n'a bɛ min kan na y'o kan na an yɛrɛ filɛ nin aw bolo kɔrɔ nin ye minɛnw u y'o di Tɔnbɔkutu kɛlɛbolotigi ma k'olu tun bɛ fila o kɔnɔna na min ye maa minnu y'olu bila nin baara ninnu na u ye ɲɛfɔli kɛ u ko k'olu yɛrɛ de sɛgɛnna i tɛ se k'i kun bɔ i tɛ se ka taa yɔrɔ si i tɛ se ka maanifiya kɛ hali alabato o fɛrɛlen i tɛ se k'o kɛ mugu kana taa ci i la wolomasiri tabaw bɛ taa ni ka segin la i dala i bɛ toto wo kɔnɔ i tɛ se ka bɔ olu y'u yɛrɛ ta ka minɛn bɛɛ lajɛlen di sa ko min ye armée ye a ka taa n'a ka kow ye kɔkan kibaruyaw la keba Donald Trump ale ka investiture bɛ senna nin waati in na nka diɲɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka nin ko in kɔnɔ janvier kalo tile 20 o tɛ bi ye sa wa maa min ni a bilara o nɔ na n'o o ye Joe Biden n'a furumuso ye olu y'u ka minɛnw cɛ ka bɔ capitale kɔnɔ dari sabula bɛnkan min sɔrɔla o ko la o ye k'a fɔ ko ninnu kɔni ka baaraw bɛna daminɛ diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkolabaw min ye lamɛrikɛn jamana yɛrɛ ye maaba dama olu de bɛ nin ko in kɛnɛ kan ye a ko bɛ sen na Trump tun y'a jira sa ko TikTok kɔni k'a b'o tigɛ pewu ka bɔ yen a tilara k'a fɔ ko ka TikTok to yen fɔlɔ yan'u ka fɛɛrɛ ni bɛnkan sɔrɔ min ye aw ka cɛ in tɔgɔ di dɛ Ukraine jamanakuntigi in tɔgɔ di dɛ aha o y'i sen do k'i bolo don ko f'a ka taa nin investisseur kɛnɛ kan u ma sɔn han Trump ma sɔn o ka a taa yɔrɔ ti yen ye Cour suprême ale ka décision ale n'a mama falo Trump ka signature min ye bombe atomique ye u faratilen dɛ u b'o di nin ma ha o bɛɛ bɛna d'a ma ayiwa ala k'a ɲɛ Ngilɛw n'o ye Britanniques ye olu ka premier ministre n'o ye David Lamini ye
a ko k'olu ni Trump bɛ baara kɛ koyi k'olu yɛrɛ kɔrɔtɔlen don a ka fanga ta joona u n'a ka kuma ɲɔgɔnya daminɛ yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min sabula olu bolo Trump taabolo dɔw bɛ o ka ɲi Amerikaw ka jamanakuntigi 47nan min natɔ filɛ nin ye ko gɛlɛya caman bɛ yen min ye Ngilɛw ka premier ministre ye a ko k'a bɛ se ka fura sɔrɔ o la ko nka olu yɛrɛ kɔni ni bɛɛ fɛ joona a ka sigi min ye masakɛ place la yaasa baaraba min ni fɛn minnu b'a bolo a ka se ka olu sigi sen kan Zelensky ko ale ye ɲinini kɛ siɲɛ 3 yaasa a bɛ se ka taa nin fangata in kɛnɛ kan cogo min Trump denkɛ ko u ma sɔn dɛ u ye maa minnu kɔni sɔnna maa minnu ma olu ta bɔ Tanzanikaw fɛ bana cɛjugu min bɛ yen ko kɔni sera olu ka dugu kɔnɔ maaw kɔni sirannen don nin waati in na u ka jamana kɔnɔna fana min ye jamanakuntigi kalata ko kuma o bɛ sen na parti min bɛ yen n'o ka o fanga ka bon sa ale kɔni y'a ka maaw sugandi min ye Palestine ni Israel ka ko ye Cisjordanikaw fɛ sa ko nisɔndiyaba de bɛ yen maa 90 mun k'u minɛna sa Palestine n'olu tun bɛ kaso la ko olu bilara Hamas maaw olu fana ka maa mafalen minnu tun bɛ yen ka taa se Palestinɛw ma min ye maa belebeleba 3 ye otage israélien olu fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ u yɛrɛ dama u kun minɛnen don nka u kun t'a kalama k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen minɛnen don sabula u kun tɛ fan kelen fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bilara ko nin ko in mana kɛ ɲɛta ye basigi ni lafiya o na don min ye Gazakaw fɛ yen u na se k'u maamagow kɛ République démocratique du Congo Gomakaw fɛ yen ko maaw ko jiko gɛlɛya b'u la dɛ nin jamanaba in diɲɛ nafolo bɛɛ bɛ jamana min kɔnɔ o maaw ka wuli ko jiko gɛlɛya b'u la maa 2 million o de bɛ Goma bi orobinɛw t'i sɔn foyi t'i sɔn wulikajɔ sugu bɛɛ kɛra ka gouvernement wele ka dɛsɛ nka o waati la u ka jamanakuntigi bɛ jate bɔ na jate min b'a to sa don nataw la ani donna min bɛna se ka bɛn cogo min na sabula olu ka fɛn caman bɛ yen bi ɲɛmaw olu kɔni kɛlen ka wulikajɔ kɛ sa ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na yan'an kan ka kibaruyaw kun cɛ an balimakɛ n'o ye Sheikh Abdul Karim Kulibali ye ale tun y'a jira k'a fɔ ko a ka hijitalaw ka passeport bɛɛ tunna n'o ye kanda voyage ye ko ala barika la ko a yera passeport bɛɛ lajɛlen dafalen yera a kɔnɔ Cu n'o ye Ibrahim Jalo Cu ye ale kɛra o sababu ɲuman ye sabula maa min y'a tɔmɔ o y'ale wele u ye kibaruya cɛ ka se k'a di Abdul Karim ma n bɛ dugawu kɛ sa ala k'a kisi a ɲana wɛrɛ ma hijitalaw u ka sɛbɛnw ka se ka taa fasiri ka se ka dilan ka bɛn